Abdou i k'a dɔn an bɛ se ka na kumaso kɔnɔ rapidement i k'a dɔn kunnafoni jumɛn bɛ yen bi karamɔgɔ daba tungara an bɛ to Guinée Équatoriale n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen maa wele tun b'an bolo n'o ye Mariama Seliba Kulibali donc mun sigilen bɛ France 16e mɔgɔ don nka an kumana Guinée Équatoriale kan bi an bɛ se ka an sinsin kan kosɛbɛ hali san'an ka don kumaso in kɔnɔ dɔw bɛ kaso la u y'u den ka telefɔni ɲini k'an wele u y'u den k'an wele karamɔgɔ daba tungara ko in ye misi ko don franchement parlant ni fama ma wuli a bɛ kɛ gɛlɛya ye an y'a fɔ maliyɛnw dama tɛ dɛ nka fiɲɛ mana wuli ka ban bɛɛ tɛgɛ b'i kunna donni na donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ waati sela u ka se k'u kanabɔ n'a sɔrɔ n'u tɛ se k'a bali minnu bɛ yen nɔ ni cogoya bɛ u ka naliko la u k'a ɲɛnabɔ an y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Camerounkaw bɔtɔ Guinée Équatoriale k'u bɛ taa Cameroun u gɛntɔ yɛrɛ dɛ mobili ta accident ba de kɛ maa caman sala aussi donc vraiment bi an y'a ye Cameroun mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ olu kɔni y'u ka sokɔnɔnaw yɛrɛ de bila parce que i bɛ so kɔnɔ dumuni t'i bolo bilen dumuni minnu tun bɛ yen dumuni dunna ka ban gɛlɛya commencera ka se hakɛla mun ka jugu kosɛbɛ caman kɔni i manti n'ala y'a kɛ i ɲumansela ka se aw consulat la donc olu na fɛɛrɛ kɛ aw ka se ka lasegin donc min ye minnu bɛ kaso la dɔw fana ye wari sara ka bɔ dɔw ye 20,000 sara o yɛrɛ man ca la 30,000 40,000 50,000 b'o de sara k'a sɔrɔ papier yɛrɛ ni mɔgɔ ma deli k'a ta fɔlɔ i kelen o ye 90 ye nka minnu delila k'a ta ni kɔrɔlen b'u bolo n'u bɛ fɛ k'a lakurakuraya o ye 70,000 ye nka jusqu'à preuve du contraire papier yɛrɛ wari bɛ se ka k'i bolo dɔw la n'i sera ka papier déposer ka reçu sɔrɔ i ti minɛ nka walasa ka se k'o fana sɔrɔ o fana damana magu fɔ ye mais minɛni yɛrɛ kun ye mun ye minɛli ye ko o t'i jɛ n'a ye maa ka kɛ u ka jamana kan bilen k'a fɔ ko jamana sigili sɛbɛn ni o ye séjour ye n'i m'o ta donc i ye passeport ta visa b'i bolo n'i donna o to séjour tali bali donc séjour in dɛ ko b'o de nɔfɛ 70,000 o ye k'a renouveler 90,000 o ye kuraw ye bon mɔgɔw dun n'u ka denbayaw bɛ yen nɔ a dɔw la u bɛ condition minnu na yen nɔ hali don o don dumuni siɲɛ 3 tile kɔnɔ a ka gɛlɛn u ma oui donc olu na se k'o ta n'u ka denbaya bɛ ye mais Abdou Makariko fɔ kun tɛ Ala ye ale de y'a kɛbaa ye ale de y'a kɛbaa ye c'est à dire que il faut que an balimaw ka faamuyali kɛ jamana minnu bɛ yen ni silamɛ jamana tɛ jamana minnu bɛ yen n'an n'u tɛ kabila kelen na an n'u tɛ taa fan kelen na u ka sariya de b'u bolo n'i ma ɲɛ i bɛ taa jamana wɛrɛ la i b'a digi a jamana sariyaw ɲini k'a dɔn n'i b'a fɛ ka sigi yen sariya minnu b'u bolo i b'o bato o ye wajibi a se tɛ Mali faamaw ye a se tɛ maliyɛn si ye k'a fɔ u kelen bɛ ka nin sariya min sigi mɔɔw da la k'u k'a wuli maa si se k'o fɔ sabula anw yɛrɛ ta y'an ka jamana sariya min ka d'an ye an b'o sigi donc n'i ma ɲɛ i bɛ sigi wali jamana na wajibi de don anw kɔni b'u hinɛ minɛ parce que an dɔw don an b'u hinɛ minɛ an b'u makari minɛ an bɛ se ka fɔ o fɔ k'u ye an b'o dabali tigɛ mais i se ka sigi wali jamana na a jamana ye sariya min fɔ k'i t'o bato a bɛ gɛlɛya donc foyi ma gɛlɛya sa an ka maa caman ma nin kɔ Abdou fana problème ye min ye a jamana caman bɛ yen an b'a kalama maliyɛnw mana taa a bɛ fɔ k'i ka sɛbɛn ta i y'a dɔn hali Gabon ni fɛn minnu filɛ nin ye caman a kun fɔra maa kɔrɔ minnu b'a furu caman ye k'u ka taa sɛbɛnw ta caman ko n'i ye sɛbɛn ta o ye wari tiɲɛ de ye n'i ye nin kɛ wari tiɲɛ de don bon a laban kɔlɔlɔ bɛ tila ka na maa fɔlɔ minnu taara u ka sɛbɛn ta Gabon olu b'a lafiya la bi ils n'ont plus de problème fɛn o fɛn ma taa ta ko wari tiɲɛ don walima mankan de don a bɛ tila ka tɛmɛ i bɛ taa k'i bolo problème ye donc solution min b'a la u ka mɔɔw u ka sɛbɛnw ta o de bɛ kɛ sababu ye u n'i ka lafiya o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ka bɔ o kan bon n'i bɛ taa fɛn ɲini yɔrɔ la fɔlɔ an bɛ taa jamana minnu na an bɛ taa fɛn ɲini de ka segin mais n'i y'a jateminɛ Gabon o Guinée Équatoriale ni Congo a laban kɛra an sigiyɔrɔ ye musow bɛ na denw bɛ sɔrɔ dɔ farala kungo kan wa c'est compliqué c'est compliqué karamɔgɔ daba tungara min ye an kɔni munumunu salo caman kɛ min ye maliyɛn minnu bɛ yen nɔ n'u olu ye kotigiw ye nɔ n'u bɛ u ka an maliyɛn ɲɔgɔnw ɲɛnabɔ an n'olu bɛ kuma nka maliyɛn minnu bɛ yen n'u ye citoyen lambda ye olu dɔw fana y'u ka témoignage d'an ma u y'u tɔgɔ to dugu la o bɛ Mamadou Kamara fan fɛ an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ voilà donc an bɛ munumunu ka taa maliyɛn minnu bɛ Guinée Équatoriale caman y'an wele téléphone na an t'a fɛ k'u tɔgɔ fɔ sabula diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn mais gɛlɛyaw ni ko minnu bɛ yen an ye caman ka kumakan ta an bɛna olu lamɛn Mamadou Kamara Abdou ale ka baara don ale ka wuli ka jɔ de kɛra sababu ye an n'u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mamadou. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh radio Jɛkafɔ Abdou Touré Daba Tungara ne ye maliyɛn n sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée Équatoriale ma
précisément Bata jateminɛ komi u kɔni kun y'a kuma fɔ an kun ko an ma fɛn ye mais k'a daminɛ le 20 na n'o ye alamisajan tɛmɛnen ka na se fo an bɛ yɔrɔ min na komi bi dimasi a tile 11 filɛ nin ye Bata mɔgɔ mɔgɔ ko papier carte kɔni t'i bolo i tɛ se ka bɔ kɛnɛma hali seguro u b'a fɔ a carte tɛ minnu bolo n'o ye comme récit u b'a fɔ seguro ou bien récit o bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo a bɛɛ lajɛlen Bata kɔni a tɛ se ka bɔ kɛnɛma parce que u minɛnen don ka taa datugu kuma yɛrɛ da tɛ ka don kow la fɔlɔ donc an kɔni bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɔni kɛ u k'o kɛ ka lase tɔngarankɛw ma sinon mɔgɔw degunnen don Bata Malabo Guinée fo ka taa se dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma donc mɔgɔw degunnen don semaine 2 an b'o daminɛna nin ye sow kɔnɔ bɔ a kɛra dekun ye balo bɛ dɔw bolo a dɔgɔyara donc an kɔni bɛ welewelema da kɛ aw ye a k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'u ma ɲa tɔngarankɛw ma surtout nin waati in na Guinée équatoriale a kuma ka ca mɔgɔw degunnen don donc ni kuma nin parce que n'a a cɛyara a nafa bɛ dɔgɔya donc an kɔni bɛ welewele da de kɛ tɛ mɔgɔw bɛ so kɔnɔ dɛ mɔgɔw bɛ so kɔnɔ diɲɛ ma don o don hali bi dimasi u ma o to yen ko a ko dimasi don u bɔlen don u bɛ mɔgɔw kan ka minɛ su bɛ mɔgɔw minɛ tile an kɔni bɛ wele da la aw de ye an kuma da ye n'an kulo ye an ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ an b'a ɲini aw fɛ a y'a lase a kan ka se yɔrɔ min na sinon a ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ parce que l'heure in na bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen n'a fɔra ko baliko bana t'i la foyi t'i la k'e yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma su so kɔnɔ tile so kɔnɔ a ka gɛlɛ dɛ a ka gɛlɛ an mago bɛ ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ na k'a lase jamana kuntigi ma a n'a ka gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɔkan mɔgɔw ka ministre a ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka fɛn o fɛn kɔni kɛ Guinéenw ye nin waati ka ta Malabo fɔ Guinée dugu laban bɛɛ lajɛlen degunnen don donc an kɔni b'o ɲini aw fɛ a k'o k'anw ye an b'a dɔn fana a ye jɔyɔrɔ min fa tungarankɛw ye u ma dogo mɔgɔ si la n bɛ Mali tungarankɛw bɛɛ lajɛlen fo la Ala ka an to ɲɔgɔn ye Ala ka kanu to vraiment a kɛra an jigi ye an bɛ Ala deli Ala ka aw n'aw sara Ala ka n'aw sara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam ni an balimakɛ dɔ ye ka bɔ Guinée équatoriale a y'a tɔgɔ to dugu la ko yɛrɛ n'a cogoya ani waati n'a cogo kama ka fɔ dɔbɔ Tunkara a da sera gɛlɛyaw ma gɛlɛya minnu b'u kan parce que fɔlɔ la ko in daminɛna cogo min na o kun ye dugubaw de kun viselen don mais u nana ye k'a fɔ u ka jate la sigili i ye ɲininkali kɛ k'a kun ye jumɛn ye ka fɔ ko a tɛ se ka sigi an ka jamana kan k'a fɔ yamaruya sɛbɛn t'aw bolo o b'a la mais aussi u y'a ye k'a fɔ secteur kun bɛ yen nɔ ni olu tun tɛ k'u intéressé o la ni jamana wɛrɛ mɔgɔw tun bɛ k'u intéressé o la n'o ye dunanw ye olu secteur bɛɛ développé la o yiriwala o mɔgɔw bɛ ka nafa caman sɔrɔ o la donc maintenant caman bɛ yen nɔ olu ye duguba yɛrɛ bila pewu olu t'a burusi kɔnɔnaw la donc u bɛ baaraw kɛ o yɔrɔ la mais tiɲɛ yɛrɛ la il faut reconnaître k'a fɔ o baaraw ɲɛna u bolo walima i b'a sɔrɔ hali ni forokɔnɔ baara don maliyɛn ni mɔgɔ wɛrɛ min b'i bolo baara la n'o y'aw ka jamana yɛrɛ de ye maliyɛn bɛ baara min kɛ a t'a kɛ donc a nana kɛ sababu ye u nana jɔyɔrɔba sɔrɔ ani dunan wɛrɛw fana bi o la maliyɛn parce que maliyɛn ta ye min ye o ta ye baara yɔrɔ in ye minnu ye forokɔnɔ baaraw ye maliyɛn minnu ɲɛsin o ma kuma caman kan sa parce que an b'o ɲɛdɔn yan maintenant minnu ye yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw fana u y'a ye k'a fɔ secteur caman bɛ yen nɔ olu tun intéressé mun na dunan minnu bɛ yen nɔ u b'o intéressé o la u bɛ ka nafa sɔrɔ o la donc u bɛ ka ko in gɛlɛya k'a sababu k'o de ye parce que kuma dɔ la hali wari bɛ n bolo o t'a sɔrɔlen ye donc vraiment il est temps k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana k'a daminɛ minisiriso min bɛ yen nɔ n'o bɛ tungarankew ka kɔɲɔw ɲɛnabɔ ka taa se an ka tɔnba fila in bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli ka jɔ kɛ joona c'est vrai moyen minnu bɛ tɔnw bolo o limitelen don u kɔni bɛ se k'a ɲɛfɔ k'a fɔ gouvernement ɲɛna nin bɛ an ka mɔgɔw kan gɛlɛya la ka mun ye ka se ka u lanati walima ka se ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ o bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu fɛ o ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye son excellence Abdoulaye Diop ka yɔrɔ ye ani premier ministre ni président yɛrɛ ye an bɛ se ka maliyɛn l'extérieur fana olu mɔgɔ 4 ministre 2 premier ministre ani président olu de bɛ se ka ɲɛnabɔ nin yɔrɔ la Abdou nin kɔrɔ de ye k'a fɔ vraiment an t'a fɛ k'a ye bilen an ka jamana kɔnɔ siga t'o la a kɛra sɔrɔbatɔ ye a kɛra baarakɛla ye i k'a dɔn u ɲɛ bɔra sisan dunanw fɛ dunanw nana ka u hakili don cakɛdaw ni baara minnu na olu yɛrɛ kun t'o baara dɔn donc u ɲɛ yɛlɛla sisan
degun barika bonyana olu yɛrɛ ti fɛn sɔrɔ bilen o ɲɛ b'a la dunanw ye baara kɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ donc sisan n'an y'u gɛn walima n'an ye ni degun ta k'u sɛgɛrɛ caman bi taa alors a bɛ to an yɛrɛ bolo alors là c'est compliqué Abdou i k'a dɔn nin ko in tɛ ayiwa Guinée équatoriale dɔrɔn ye an y'a kɔlɔsi diɲɛ jamana caman bɛ yen u ye degun ta ka dunanw sɛgɛrɛ hali Côte d'Ivoire yɛrɛ yarɔ waati tɛmɛn'o na a mankan kɛra Mauritanie yɛrɛ sɛbɛnko sigili sɛbɛnko a kuma b'olu da hali n'a sɔrɔ a wari man ca ka Guinée équatoriale bɔ donc maliyɛn kan ka hakilina de ta min bɛ se k'a to a bɛ nɔgɔya cogo min Abdou i k'a dɔn dɔ bɔra k'an wele ka bɔ Guinée équatoriale Malabo jɔn de don ni Madiba di Madiba ok allo wa alaikum salam Madiba les Tungaranke oui comment ça va alhamdulillah à part que vraiment mon begiro équatorial ou de mon don kosobe diguni aka gele a foli yɛrɛ ka gele mais tunga na akolo de don quoi fɛn min ye an jɔyɔrɔ ye an b'o fa yanni ka to yɛrɛ ka ɲininkali kɛ parce que nin m'a to i ka ɲininkali kɛ fɔlɔ n b'a fɛ k'u vraiment k'u fo k'u encourager et le président de CSDM Guinée équatoriale qui est Mohamed Boli. Voilà, Mohamed Boli et Cissé Maïga qui sont à Bata, et Karakojo, tous ceux qui sont membres de CSDM Guinée équatoriale, Samba Bagayo qui est là-bas présentement, Kabefo, Kabé Walimandon, Kafou et Kafouka, Nina Makuko. Moi j'ai rencontré l'autorité, on a échangé mine de Kankake, et donc lundi à la sona contact habitat pour que coordination de ce kake chogamina ou se ka deme chogamina parce que ne mi femme Mohamed Bolibolo et ou ka compagnie aérienne ni ça ne vole plus et Cotonou n'accepte plus de se passer donc du coup faut que Mourou taille Kanaya et ça il faut envoyer un avion pour aller le chercher. Maintenant pour envoyer l'avion pour aller le chercher il faut que où il son alima. Tout à fait. Donc, la dernière fois, la anti disposition ta mo crema sur mi sonakana. Donc, faut qu'à pression de que pour moi au Guinée équatoriale le gouvernement là et pour que oui mina oui dabla. Ni le mogomle. Ka faut ko atika salia la bateau. Faut qu'à bla ça ils ont signé la convention des droits de l'homme africaine. Tout à fait. Voilà, à Flana, Nico, papier, t'as Tigibulu. Bon, donc, il sait qu'à l'Amarien, 14 jours. On est venu. Il va la Katakaso. Mais il sait que mon homme, Kabla de la Kojula, et Katla Kafofana, Kafoko, à Oussek ou Blakatou, ou Karapatria ou Kaso. Ou Bois de Malamina. C'est vrai que la rapatriée, c'est que la ligne, parce que c'est encore un échec. Je comprends. Mais je pense que la meilleure façon aujourd'hui, c'est de régler ce problème de façon diplomatique et rapide. Président, est-ce que, président Madiba, s'il vous plaît, est-ce que le Mali a un moyen de faire une pression diplomatique légalement? Oui, ce n'est pas le Mali seulement. Je suis en contact avec le douanier des ambassadeurs de Guinée équatoriale. Il est l'ambassadeur de la Guinée. Je suis en contact avec lui. Il a fait beaucoup pendant la première arrestation. Il y a 6 mois de cela. Donc, les concertations sont en cours. Donc, ce que je lui ai demandé, c'est d'inviter les ambassadeurs d'aller rendre visite à ces détenus. C'est comme ça que j'ai procédé quand ils ont arrêté les Africains, y compris les Maliens en Guinée, dans l'affaire de Pinit. Donc, nous, je pense que le gouvernement va comprendre qu'ils ont des droits, certes, mais aussi ils ont des obligations vis-à-vis de ces détenus. Donc, pression diplomatique, c'est toujours possible. Si on passe, on doit toujours trouver le moyen de le faire. Maintenant, conditions où elle vient, au fond, il y a de ma problème, parce que la dernière fois,
le nombre que nous avons donné, que Gakoy a donné à Renouveau, ils ont trouvé ça, c'était pas un nombre qui était conséquent. Donc c'est pour dire Cissé et Maïga, c'est vrai que l'information donnée n'était pas complète. Donc la dernière information que nous avons, c'est plus de 149. C'est que peut-être aujourd'hui ça a augmenté davantage parce qu'ils ont commencé ou Bitassisa, ou Bitikasso, ou Labo et Kasso. Ou Dakar qui Labo. Oui, qui Labo. Ça c'est un. Deuxièmement, il y a des Maliens. Malien, on se crée des problèmes là-bas. Parce que les problèmes c'est grave. Bien sûr. Bien sûr. Oui, oui, présent. Allô? Oui, présent, on est là. Voilà, il y a un monsieur qui s'appelle Songalo Cissé. Celui. Ok. Je pense que je vais vous rappeler sur la ligne directe parce que là, on me coupe tout le temps. D'accord. Ok, il n'y a pas de souci, présent. On vous attend. On vous attend. Alors, pour avoir vraiment des réponses très claires par rapport à cette histoire. Abdou, il y a un représentant pour que Nimbe Seka Kesababouye, Malionga Lafia, mais il y a un Dofamba Fakaseikana, Sabula, Ningwen de Lakake, Malifamoye, Anini, Niminuba Fekabo, Ikado Wu Takananoui, mais Mamasro. Et c'est là où c'est important. Au bas là, parce que très souvent, il va sur Dobeno, ni problème bébé non. On veut faire drôle de résoudre le cas que parce que le beno, Koumania Sawe. Et ils veulent que Akanye Kasokabo. Bon, qui vient à nous, lui, alors, Ninchoula, Nalibi Gela Fukata Fatou. Oui, d'accord. Dans un bas, il faut présent Madiba, Absek Angwele sur le fixe, le 20, 24, 78, 78, le 20, 24, 78, 78. Voilà, là, ça va être vraiment parfait. Le 20, 24, 78, 78. On n'oublie pas également, peut-être que nous donnerons l'occasion également à Habib Silla, du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, ni Habib Silla Klobana, à Fanapse Kangwele, sur le 20, 24, 78, 78, pour qu'on sache à quel niveau Association Flembe Wuli Kadjola, et car le gouvernement de Mewasa Malien Menoumbe Guinée équatoriale, ou bien l'Afia Boda sur Chugomina, à Forafo Chugomina au Kiledo. Alors, c'est le président Ali? Non, pas encore. Alors, au conseil français fait, très souvent, on a contacté la Cosmano Banga Fenchamanjabi. Ça, c'est M. Ban. Donc, très disponible. Donc, on a essayé de faire une documentation. Donc, on a fait un club. M. Ban ou le président du Haut Conseil, nous, Klobana, parce que les Maliens codés, Haut Conseil, ni c'est dem kabara inouan demede, Maliens menumbi jamana kwakan, hakaja, ikarubi lafia boda sur Chugomina. Hal no yasro. Gouvernement Joro ka bofana sabla ko mewo me c'est dem ni Haut Conseil ka wuli ka jo ulubita gouvernement kuro gouvernement fana se ka wuli ka jo ka chugo me sabla ma minnu be nubi deguna mali donde do e ka don ando de do e ka don aywa ubi jamana minnu no tara fenyini ni fin sur la ou na be se ka ni jamana kono do be ka nga wuli ka jo ko bi dem chugo mina le président Madiba il se ka ngwele 20 24 78 78 passez-lui le message. Ban ou Habib Silla du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Vous pouvez également nous appeler sur le 20 24 78 78 pour qu'on sache à quel niveau et cadre de mettre les mecs à Maliens secret Minoube Guinée équatoriale. Abdou Nita chien folay ni yakli bala Afrique centrale ni ngoindi la kake aduna mengama deme chama tara ko segere sabla e ka do guerre na wuli malien duna fon be en général abe de gosoro là c'est le lieu également de remercier Habib Silla aduna mengama au conseil wuli ka jo chama nge même se ka to malien minu bo katakana bon ni ibe de go kono wal jamana na jamana mi e ka do na yoro ka ja ifaso la solution kele de be la seule solution est que ni iye ma soro même se ki labo de go kono ibina ni ma soro même ce qui demain ibo utalaje parce que ni bi dinga kono jamana minu be nu tihine fo akembe warko de olu nye bolo do efe e nanu ka jamana na dunanya na e nana barakura bolo da ka akina kura bolo da olu te mindo bon olu kange e bisimla kanye nga nu nimisara ka fo ube ere joro no fe ubi gende de seti faso yi ka fo ikatoyi seti ere ka fo ikatoyi donc abin nogoya sira fe ima min ba to igerde ke matien hakli la ikanga soma alors ikado hali kongo jamana na hakli balo sanjauna ikado refule bakere effectivement refule bakere o sanjaina o donama ngama
maa min ye wuli ka jɔ k'a don ni avion tigi don o kɛra Babani Sisoko ye o kɛra an ɲɛna o ma mɛn k'a dɔn ka taa maa caman ta dɔw tun bɛ yen nani yɛrɛ tun ka d'olu ye k'a sɔrɔ nin tɛ olu tun b'a fɛ ka bɔ Congo mais se tun t'u ye Babani kɛra sababu ye ka na ni maa min y'a sen a ka ca maa 1000 donc ni avion tigi tɛ maliyɛn na bilen fo gouvernement de b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ne ɲɛna i k'a dɔn o dɛmɛ bɛɛ kan k'i bolo fa k'o kɔnɔ donc an sigilen don k'an ka mɔgɔw kɔnɔ Madiba n'i bɛ se k'an wele 20 24 78 78 également ban du Haut Conseil ou bien appui cela du Haut Conseil le 20 24 78 78 walima maliyɛn yɛrɛ minnu bɛ Guinée équatoriale n'u b'a dɔn k'a fɔ ni an ye n'an taara o baara o bolo kan vraiment les responsables an sɔrɔli olu bolo a bɛna gɛlɛya donc an k'a lajɛ Abdou Touré n'o y'i bɔ yen n'o ye boyi karamɔgɔ dɔ b'a tun an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ka taa ni ka segin o de ye kuma caman na tunkarankew bɛ don min na i n'a fɔ bi sɛbɛnfura ko o de y'u ka gɛlɛya ye parce que fɛn fɛn fɔla ni o ye carte ɲina ko ye a kuma fɔla k'a taa ni ka segin jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn caman fɔ nka hali bi gɛlɛya bɛ yen alors fɛn filanan minnu fɔla n'a fɔla k'u bɛ taa recenser tablette dɔw sanna o y'a baara daminɛ Côte d'Ivoire mais a ma ɲɛ baara in tɛna sira la donc sisan fɛn kura min bɛ yen nɔ o de ye carte d'identité biométrique ye bon carte d'identité biométrique in fana bɛna kɛ cogoya jumɛn na mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka parce que tɔ ninnu sɔrɔli a bɛ gɛlɛya b'a la ni k'i b'a ɲini délai min kɔnɔ tuma dɔ la délai bɛ surunya k'a sɔrɔ i ma se k'a sɔrɔ papier nin caman bɛ yen nɔ ani fɛn caman bɛ yen nɔ a sigilen bɛ ɲɔgɔn na n'a ma sɔrɔ dɔrɔn a si tɛ ɲɛnabɔ donc du coup vraiment il est temps maintenant jamana ɲɛmɔgɔw ka u seko n'u damayira kɛ walasa o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na donc je crois que Madiba b'an bolo ligne na an b'ale ta ka kuma fɛ. alors Madiba la ligne est rétablie. Alors, rapidement, Madiba, on vous écoute. Alors, donc je disais que au-delà même des exigences du pays d'accueil, de se mettre en règle, entre nous, Maliens aussi, on se crée des problèmes tout à fait inutiles. C'est la même chose. Voilà, d'accord. Guinée équatoriale, voilà, Guinée équatoriale, c'est bien bien, oye problème mais c'est bon qu'il y a ta kabola, un young malien d'ama avec problème créé en noganté. Un yere de Mabaraka, nous en Java Fana. Un yere de Mate. Et c'est de bien un coto confungalo si. Quoi, elle est président de la CDAO. Elle est président des Maliens. Elle est président du Haut Conseil. Alors, c'est bien en tête de Baboulou. Sur l'entête, je vais t'envoyer ça tout à l'heure. Ok. C'est l'armoirie de l'État. L'armoirie de la DGME. Celui aussi dit qu'il représentait la délégation spéciale de Mali établie à l'extérieur. Ce qui n'est pas vrai. Donc, du fait qu'on ne peut pas y avoir le président des Maliens de Guinée équatoriale, parce qu'il y a le Haut Conseil, il y a le CEDM, on m'a saka Bahama, au renouvellement du bureau, Mogover de Elila, problème il y a entre les Maliens et Damina Ode, il y a des problèmes d'Amena. Mais à la Bana, Iki Menaro, Ani Toraro, Abe Yonda, Alera Anam, Soubemina Katona, au Parakunase. Ah bon, d'accord, ok. Donc pour moi aujourd'hui, il faut qu'on règle ce problème. La communauté, j'ai dit aux membres du CSDM, moi, au côté sage, les sages d'aller sur l'ambassadeur. C'est quelqu'un de très réfléchi et très disponible. Donc, à Kakuma, on est entre eux Maliens. Maintenant, le problème entre nous et le gouvernement, parce que tout le monde est en jota là, quand l'agé a bisa ka yoro soya mena anga joyoro be ke femiye anga joyoro be ke femiye amuni ya ulu tokola ce que ka gouvernement poussé pour que le gouvernement yijo ou joyoro la donc gouvernement be joyoro be ke muye gouvernement la sigi bien mi ambassadeur ministère malien établi à l'extérieur ministère Koutrou Moumé de bien mais ministère des affaires étrangères fana bien donc tout ce qu'il faut barraquer une coordination entre eux et l'ambassadeur. Donc, on est le ministère du Royaume. Oui. Allô? Allô, Madiba? Allô? Faire une priorité.
Donc mais ou be se ka deme ke tugudi donc an bena femi makunu no vendredi plutôt ko fo unu yere u ya laje jo mo jomen ni mo jomen ba se ka posigi anaka famille ayo don o ekele maintenant ni Guinée équatoriale masaria bateau ambe la faire ni pour que u bekana autant la yini yede maintenant munu bien papier to munu bolo munu ta fe fana ka boye pression diplomatique de ce ka kechuga maintenant pour que u buka papier date délai de douma pour être arrêté à Savannah papier sur le daïre de Kagele c'est trop difficile c'est très difficile je veux dire à Kagele c'est trop cher maintenant ambi c'est comme monde que gouvernement naya ouais mais officiellement le prix du papier c'est combien officiellement ça coûte cher il y a un prix officiel il y a un prix officiel qui permet d'avoir rapidement au derrière dans les problèmes parce que mo taraka qui m'a cassé comme son galo si c'est comme Robi papier double double de ça donc ou Milana parce que vous voulez régler son compte avec ces gens ah oui d'accord donc je ne veux pas donner un chiffre qui ne soit pas correct mais je sais que c'est très élevé d'accord l'État n'a pas vocation à payer des cartes de séjour pour les Maliens établis à l'extérieur maintenant mais un Malien d'ama c'est quand l'adjet habite des jolis pour que Mourou quoi demain c'est ce que nous on veut envisager. Nous vraiment nous c'est que boye nous coup madame. Après vous barrez que vous passera. Tout à fait. Donc ce que nous envisageons quand kuma kunche là donc il faut que le gouvernement prenne ça au sérieux. Le premier ministre, le ministre des Affaires étrangères, le ministre de l'extérieur ou qu'on faut ni qu'on ni kayana bon. D'accord. Il faut que ça se règle. D'accord. Maintenant on a fait mon fouiller. Parce qu'ils ont peur de sortir nous bora woumene. J'ai appris que si à partir de lundi j'ai vu en tout cas une vidéo circuler ni tiens de ni tiens Koubeta Katamro ou Dakari Kamro là-bas. Je ne pense pas qu'ils vont le faire. Parce que Ouka Doumini fait mon boulot. Provision Obana. Donc il faut que Boka t'a fait ça. Donc à l'âge ni biseka nyina bochugudi comment est-ce que cela est possible organiser un ravitaillement ce n'est pas évident boutique chama fana c'est nous qui avons les boutiques là-bas donc à l'âge inchallah en tout cas lundi mardi mercredi le ministre va communiquer avec l'ambassadeur moi je communiquerai inchallah avec Boli et Siksi et Maïga qui sont à Bata et nous Daou qui est le vice-président de l'Afrique centrale qui est basé à Brazza qu'à l'âge amisaka pour que très bien. Voilà. Merci bien, président. C'est moi qui vous remercie. Merci vraiment. Merci, président. Merci bien. Merci. Alors, Abdou, rapidement, président Borakapuma Minouvo, tu as écouté. Alors, oui, John Benegajula. Mais mon tout m'aurait erré là. Mais président Boraka Mounio à Famana. Nam. Femi, Ulikajo, Ibaïka for Abignesi, Jamanadou, Mamou, Siglemeno, oui, Fenchama for Mounbino, no de Wim. Parce que Mariba, Mumbino, ni Angango Foka Farakam, Odeka for, problème Mumbino, oui, Amedomina, ina for 600. Mugomunu ni mugomunu bi sokonna de u ka provision bani akala sababu minyi ma chama bino ulu bi gelya konnana ani fana Dakar ko kuma mi fola Dakar damnya na déjà parce que ambola ka témoignage mi lamé otigi ya toto doula mais il nous a montré qu'a foko vraiment oui Dakar damné donc au sharia tout boulot ni parce que ni percussion ti boulot fait la sharia la itse kata muka Dakar ka do atika. Ah oui, d'accord. Ouais, mais au dame là. Très bien. Abdou Amba Mounou, Kaduma donné la mefolo, et Kado Kasuraka Saïkata, et Kado Guinée équatoriale. Mantou Kamara. Abdou Touram Saïkana, Dobara Kangwele Kabo, Guinée équatoriale. Allô? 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 Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Itoni Jamu Kangwele Kabo bi? Ne togo cité Soukalo Kabo Malabo. Soukalo cité Kabo Malabo. Ah oui, d'accord. Agni Togo Messan. Ah oui, Soukalo, ça va? Ça va bien, merci. Alors, qu'est-ce qui se passe à Malabo? Allah Ta'ala Katle Heredama. Allahumma. Aya fo Sherifu ko akaji do de ke aminiji la. Sherifu Jumai.
min kumana mɔgɔ min kumana sisan. Ah, Mohamed Chérif Aïdara, 16e président. D'accord, ok. Pourquoi? Voilà, ale de kumana sisan. Muna. Ko adamaden i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to. Ok. A filɛ ne ka kuma min fɔ, ale bɛ fɛ ka 16e lataa ɲɛ cogo min, c'est pas comme ça. Dans la vie. Alors, s'il te plaît, Cissé. Voilà, pour Chérif, Cissé, s'il vous plaît. S'il te plaît. Ok, nga hakila tay mi ye. Nam. Ala mogo de ye mbe misigero de langa misu kerefe o ye wele ko ka ko ka kuma ka fe na Mali wele la ka bo Malla. Bon, on fera ko antenne kan wallahi a bengalo. C'est des gens munu be fo awye ani mun be terrain kan kelente. OK, mun be terrain kan alors. Ya femme. Bon, mimi terrain kan effectivement aller ko papier dakagele. Ako Cissé de au conseil président et communauté président do c'est dans au président do ka aller de mo dénoncer. Bon, ne be fo be boni prévouyer ou ko fo ala ka tien de mais mimi terrain kan ya. Jatou ya foigné il y a longtemps ko ka meneni ko beki ka papier là. Papier de l'an kolona bora la tisa ou ya fu ka télé la koni papier ti mo mabolo kaka bo bon en tant que nyema anti se ka fo mogo ye ko aye bon parce que malien kodo ni ko mogo maka bo e nana nyini mogo nana nyini ni kaka bo avec un problème ba fle ka Dakari me faut c'est faux et faux c'est archi faux ko de citer le côté si ça dit ya ne ka tanga misuka rola mogo flantara soro pour le soukou be ko ku ka Dakar ñu ka numéro photo ta ka directeur de la gendarmerie wele ya do kana ubola dalondo ay Chérif ko ils disent là c'est pas des réalités Sungalo oui ay mo wara de ka témoignage ta amason o tigi ma son a to fo ale malien muslim be no o de ko Dakar be no non écoutez ou kana oui non si tu vois que Anita nous on ne défend personne hein. On défend anti Chérif ou défend anti Mogoshi défend on est là pour tout le monde. Allez-y. Dakar bi kela chogo mi. Ou be ta to kono no de la le ko reculer. Ko munu reculer lendo ni jama manchai nu ba do mogo dugolendo ou be ta be ulu de kan ku Dakari. Et puis mogo munu do te police officiel ulu e bandoudi. Voilà maintenant ça compris donc Dakar. OK. Merci. Ulu e bandoudi. Voilà ulu e bandoudi. Nanga numéro blalendo ni mogo ya wele abina bo we système min fo ko mi bitiki tugu ga dabi tugu bo bitiki chaman biye munu be bili kono na papier tu bolo be datugu bo sisa o bi yala ka photo ta ka fo nu e dayele o bi du ka contrôler ke ou mama uti ma tika Dakari jusqu'à preuve à l'instant ma ou mo mi ka Dakari c'est vrai contrôle bi ke ça nous fait mal na ko mo ka balo banendo akanyina on vient d'investir maintenant 4 millions agno de balo là o de bambolo depuis kuno pobika ya la malien fait ni degunendo ni mago be balo là ikanwe la meta balo di mate depuis plus de 4 millions très bien ne yani mo ni kera nyema yani ka kuma flaw ni mana ko gole buri hala u ka action ke doro ni kuma chamai bara de kafsa ni kuma yi amiro mi ambere bi deguna awo bara kafsa ni kuma yi eyo ame yoro mi ami gela de kono andala de deli ami situation mina ala kambwa kono en kelenti deguna oui mais si c'est gouvernement oui si c'est dis-moi solution de même na rapidement solution de même bala solution min bi na bien ko foiti bien kono ni solution timina e ko election te to lado o yekelenye na ala ma batike ne ti se kan dabla yerenye na ala ma batike bado d'ici le premier abiba kunu directeur ko ama directeur de la gendarmerie akwama anga taye mogo ni résidence ba bolo na ma se kata ni korole ba bolo anga ta be photo ta ne re délégation wilisi sa o tato ou ta be photo ta ka be ka papier ta ka be ka femina ka a photocopie ke d'accord meta étrangerie là no immigration donc on a papier do dama en tout cas waru verser banki là ou bu lubla mais papier ki min bolo vraiment dama do kuma na folo papier be munu bolo no ma se ka temps soro ka fara bon au planification de bambou bon si c'est oui gouvernement ko ko fere bina tigɛ minnu tɛ se yɛrɛ PPP u b'a fɛ ka minnu kɛ ka taa ni avion ye k'olu ta ka na yalima o solution fana ye bɛ cogo di o solution minnu bɛ kaso kɔnɔ a b'olu de bolo mon frère i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen a ma nɔgɔn quoi mɔgɔ caman bɛ kɔnɔna na n'i ko u ma ten k'i b'u rapatrier ka taa
sans leur propre gré. Adamadia la Adamadia te quoi. Angana kuma doro ka gouvernement la bogo ay avion blakana ay ni blakana ay ni blakana. Si vous voulez, mais bon d'ici 30 minutes mbeta ko fe mbi wela ko privé la ka bla malien munu be ku nyinga ala kira kama mo mi ba ko no mo joli takata. Kama ba ko no barabu lawo. Mais avec le temps vous se ku labo. Avec le temps vous se ku blawo. Avec le temps ya jabana kin ka ko don quoi. Vous se que fin donc tout de suite d'ici quelques temps vous changez oui là. OK. Il peut tout pardonner. OK. Oui. Alors, voilà. si donc c'est maintenant il y a lettre d'obla, il y a lettre d'OCD. CDA au nom de la CDAO comme ne ba tete la malaboya. Anya blaka audience ni jabanatigi yere bien fait. Na la ya no ya mbolo ni tebenina. Na sona ka CDAO be en accepter ka en reçoit. Ambi kumu fait solution mi se ka ke chogomi pour que am se ka papier mi se ka sorani no ya la chogomi ka a prix mi se ka ke guichet unique e chogomi. Au plan de bambolo au document be bambolo. Si c'est anga ningali là-bas on vous si c'est anga ningali là-bas on dit que vous êtes le représentant du Haut Conseil, le représentant, le président des Maliens de l'extérieur, président du CEDEAO. Et bien, mon faut par rapport à ça. Nebe min fodron diɲɛ ko bɛɛ ye duwawu de ye adamaden n'i bɔra tunga na an bɛ segin ni fɛn bɛɛ ye bɛɛ b'a dɔn jamana in a ma nɔgɔ fɔlɔ sɔrɔ b'i ye mais sisan sɔrɔ tɛ yen i y'a faamuya sɔrɔ tɛ yen Guinée Conakry ambassadeur min bɛ yan o de doyen ye an wulila ka s'a ma ne yɛrɛ bakun ani n ka jama ani CEDEAO a ka kuma jamanatigi fɛ minɛni dɔ min kɛra a ka se ka maaw bila jamanatigi y'a jira a la 10 à 10 waati min sɔrɔ bɛ yen problème foyi t'a la mais sisan sɔrɔ tɛ yen mais vraiment ale fana ka jamanadenw fana mago bɛ baara la voilà problème b'o yɔrɔ de la oui donc an bɛ min ɲini mais vous ne répondez pas à ma question. Vous êtes président de CEDEAO, vous êtes le représentant CEDEAO, président des Maliens de l'extérieur, président du Haut Conseil. On vous accuse d'être tout ça. Pourquoi? Bon, Mbo Refi, à co président de Séguéra, Abibou Sela est mon témoin. Peut-être Abi Sorolin, quand président sortant Nimbia, n'est candidat au cas placé là. Moi, je suis le président des bases de Malabo. Maintenant, moi, j'ai censé d'être le président de tout le Haut Conseil de Guinée équatoriale. Merci bien. Président sortant Nimbia, Ode Nara Mogodo Sigi Malabo, n'est qu'un mandat de Banfo avril d'abord. Moi, je pense que mon élection est mamie Sigi. Et qu'à élection de Ban, et qu'un mandat de Banfo avril 2023. Où nous l'avons appuyé Mogodo Sigi au Conseil. Il va donc, comment de Dondron. Merci bien, Cissé. Merci, Cissé. Merci bien. Si c'est Ambifo qui Walmanda Alaka Tiendeme, Malien Bekeligné. Alors, Abdou Touré, je pense qu'on était déjà venu sur ça avec Ban, l'élection du Haut Conseil en Guinée équatoriale. On avait fait une émission par rapport à ça, mais on va revenir. C'est promis, on va revenir sur ça. Oui, wa alaykoum salam. Monsieur Boli, Guinée équatoriale. Oui, Boli, Guinée équatoriale. Rapidement, il nous reste peu de temps. Boli. Oui, bismillah. Anglobila, bismillah. Ça. Ah bah. Ah bah. Aïwa, ɲininkali ye min ye o de ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi situation évolution bɛ cogo di dɔgɔkun to ne kana bila bi la président. Bon, alhamdulillah situation kɔni an b'a kɔnɔ hali bi. Hali bi minɛni bɛ kɛla fan bɛɛ minɛni ma jɔ. Dɔ bɛ bɔ a la kuma dɔw dɔ bɛ yɛlɛ a ka kuma dɔw kuma dɔw chiffre bi yɔrɔ dɔ chiffre bɛ yɛlɛ kuma dɔw yɔrɔ dɔ chiffre bɛ jigin. An kɔni famana ka compte kɛ vendredi on était sur tout l'étendue du territoire de Guinée équatoriale on était à 154. Ah 154 Maliens. 154 Maliens. O kun ye Guinée équatoriale bɛɛ o kɛra vendredi 15h. Mais kunu dɔ farala Malabo ta kan mais dɔ bɔra Bata ta la parce que Bata était à 46. Mais kunu presque 10 personnes bilala ka bɔ Bata hakɛ la a tɔ tora 36. Fɔcogoyaw la bi. Mais hali bi an ma compte kɛ parce que an bɛ se ka compte kɛ week-end kɔnɔna in na tan nɔ parce que o tununen bɛ tigɛ sini de an bɛna compte réel di mɔgɔw ma.
mais an kɔni b'a dɔn kunu mɔgɔ dɔw minɛna ka fara anw ta kan parce que kunu wula fɛ vers 17h ne bɛ bɔ Malabo waati min na Malabo stade la on était au nombre de 25 nin na kelen kun bɛ papier récit b'ale bolo an y'ale bila kɛrɛfɛ on peut dire comme s'il y a 24 sans papier mais an kɔni ye compte bila vendredi wula fɛ 15h sur tout l'étendue du territoire mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 54 de kun bɛ yen 154 personnes. 154 personnes. Très bien. Président, et des 16e présidents et Guinée équatoriale. Alors, à quel moment Dabali Djumé tige wasa abin noya, wasa Malion bi lafia, Dabali Djumé ayo tige. Bon, Dabali mi ngoni tige le mangolo kone ode ambe kule bo anga nyemoko ode ye. Nous sera ka moko deme financièrement anga autorité ina fa de la ka ke jamana to la choga mena parce que bibi na me yoro mina kaso qualité fla de en fait. Kaso mi ni fama o yimine ki do la o kaso e kaso mi yere be ni yere srane bulla ka ti dogo itari dogo ni dumuni mi no bana dama kaso e allo kaso ka jugo ni kaso o ka jugo nya kaso be e ni ka dima dogo le no ni tibora tirita doni ndi ibi mine président a fɔra ko ka avion bila ka taa minnu b'a fɛ ka na e ka hakilina ta ye jumɛn ye o kan. Alors président Boli. Oui, président Boli, a fɔra ko ka avion bila ka taa minnu b'a fɛ ka segin jamana kɔnɔ e ka hakilina ta ye jumɛn ye o la. Bon, minnu b'a fɛ ka taa a bɛ se ka kɛ an t'a contrôle mais n'u bɛ a kɛ fo an ka kɔfɛla fana de jateminɛ parce que n'an y'a kɛ bi k'a fɔ ko mɔgɔw minɛna dɔrɔn État ye avion bila ka na mɔgɔw ta minɛni ti ban dɛ a bɛ kɛ kalo o kalo u bɛ minɛni kɛ ko parce que ko maliyɛnw bɛ avion bila ka na fo an k'o fana de jateminɛ. Oui, mais diyagoya tɛ o ni avion taara n'a ka di min ye. O de ye rapatriement volontaire ye n bɛ k'o min demander mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa volontairement o bɛ se ka laɲini bɛ se ka kɛ o la. Mais ka kɛ de ko mɔgɔw minɛnen de ko État ka avion bila ka na n'an y'a daminɛ ni an ye ninnu lataga n'u ye dɔwɛrɛ minɛ État bɛ avion bila ka na wa. O ye tiɲɛ ye. Olu kɔfɛ ni dɔwɛrɛ minɛna État bɛ avion bila ka na wa f'an k'o fana de jate bɔ dɛ. Ayiwa. Kɛlɛ kɔnɔ an ka bɛn ɲɛsigi n'an bɛ bɛn kɔnɔ an ka kɛlɛ ɲɛsigi. D'accord. Président Boli, ni ala sɔn président Boli 16e ni haut conseil yalima a bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka baara kɛ wa. Wallahi an bɛ jɛ ka baara kɛ parfaitement tous les jours monsieur Touré m'appelle depuis à Bata Sidibé m'appelle Morba m'appelle u ka président Keita u bɛ jɛ ka baara kɛ yan nɔ fana anw bɛ jɛ ka baara kɛ. Merci bien. Jɛ ka baara de b'an fɛ yan. Merci Boli, merci bien, merci bien. An tɛ se ka foyi wɛrɛ fɔ o kɔfɛ. I ni ce. Voilà. Merci bien, i ni ce. I ni ce, merci bien. Voilà. Bien. Merci. Alors, Mamtou an bɛ se ka na kuma so kɔnɔ Abdou Touré. E ye mun faamuya nin kuma fila la. Oui, bon, n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ discordance bɛ kumaw ni ɲɔgɔn cɛ déjà minnu yɛrɛ bɛ terrain kan mun ye témoignage d'an ma fɔlɔ-fɔlɔ n'a tigi tɔgɔ tora dugu la o ko Dakar bɛ sen na Dakar min bɛ yen nɔ justement Dakar bɛ yen nɔ mais Sunkalo ka kuma kɔnɔna na ko bandu parce que policiers bɛ ka don mɔgɔw kan civil la. Policiers bɛ ka yɛlɛ civil la bon du coup hali ni bandu donni kɛ e b'o kɛ policiers ye donc o gɛlɛya bɛ yen Dakar bɛ yen nɔ donc maintenant fɛn filanan ye min ye o ye k'a fɔ jɛkulu fila minnu bɛ yen nɔ j'ai l'impression que Sunkalo ni Haut Conseil mɔgɔw ni 16e mɔgɔw si tɛ ɲɔgɔn kalama. Non, c'est-à-dire que moi je pense que tu passes un peu à côté. Il y a un problème au niveau du Haut Conseil parce qu'il me semble qu'il y a des entités. Oui. Il y a comme un bureau flabé. Bon, au Gela de B. Donc chacun d'eux est en train de faire quelque chose. Bien sûr. Mais ce qui est sûr et certain, Maliens font que tu sois du Haut Conseil du machin, ben fanga farale de Nyanga pour que Baran Bigné. Mais on y son local bureau problème fana au tekiligne. Je crois qu'il y a un problème. Maintenant,
maintenant ne fait problème mi yoro mi an bɛ ka mun ɲini sisan o de ye maliyɛn minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka bila lafiya la cogo min na a y'a fɔ cogo min na yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'an k'an bɛ taa o sira fɛ c'est vrai mɔgɔw ka n'i bɛ yɔrɔ min na i b'o mɔgɔw cogo dɔn k'a fɔ an bɛ avion bila ka taga o kana k'u bolo k'a fɔ ko ninnu ka yɔrɔ mɔgɔw ta ka nɔgɔ n'u ka mɔgɔw minɛ u bɛ avion bila ka n'u nɔfɛ donc ça c'est vrai mais u yɛrɛ comité de crise ni fɛn minnu sigi Guinée équatoriale a groupe sigila o ne don a groupe la an bɛ vocaux minnu bɛ jigin par jour c'est plus de 100 vocaux an b'u lamɛn an bɛ b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ yen nɔ et ils sont vraiment pour avion ka taa u ka na mais mun fana fɔra tan ni analyse fana daminɛ analyser mɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Abdou i k'a dɔn Guinée équatoriale a kuma tɛ ban ni Ala sɔnna an bɛna dossier ba labɛn i k'a dɔn juma nata mankan wɛrɛ min bɔra kɔnɔ n'o ye conseil ka parti k'a essayer k'o fana élucider ni Ala sɔnna an bɛ wuli ka se Abibu Sila ma a fana k'i hakilina di ni Ala sɔnna dimanche nata inchallah. Abdou i k'a dɔn waati man jan bilen i k'a dɔn kunnafoni laban min b'an bolo o de ye marakaw ka jɔnyako kuma min bi sen na i k'a dɔn kununko kamalen dɔ y'an wele min dɔ ye ko Yusufu Konate a bɛ bɔ Yangine Yelemane wala Yelemane mara la dɔw b'a fɔ a ma ko Waraba a yɛrɛ ko k'a ye kamalenkuntigi ye a kɔni y'an wele téléphone na dɔrɔn ka sin k'an nani oui a ye ne wele téléphone na kununko tilegan fɛ a ye n wele dɔrɔn daba tunkara don awɔ a ye nani kuma caman fɔ n tɛ segin min kan honnêtement bon premier point deuxième point an tilala kuma na ne ko n ko mais mun kɛra ko non ko an ye émission min kɛ jɔnyako kan o kɛra sisan de ne ko n ko an ye émission min kɛ jɔnyako kan je l'ai écouté a y'a ka kuma bɛɛ fɔ ka taa ban mais n y'a faamuya k'a fɔ ciden don balawuma don sɛtanɛma don parce que en réalité ale bɔra ka o émission ko kuma min fɔ k'an ye jɔnyako kuma fɔ a dɔw kɛra 2019 dɔw kɛra 2020 dɔw kɛra 2021 bon ne t'a dɔn o kuma kɔrɔw olu bɛ taa se bila réseau ka cogo di i y'a dɔn site caman de bɛ marakaw yɛrɛ bolo sisan montage de kɛ bon a kɛra montage o a kɛra correct mais on va être clair an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i k'a dɔn anw b'an ka baara kɛ ni dalu de ye an b'an ka baara kɛ ni hakilina ɲuman de ye u y'o kuma min fɔ an y'o kuma ɲɔgɔnna 100 fɔ nin kumaso in kɔnɔ yɔrɔ caman na an ye émission 100 kɛ a si ni si tɛ kelen ye n'an ye dalu min sɔrɔ don min an b'o fɔ an bɛ dalu sɔrɔ k'a fɔ jɔnyako kuma an y'olu ka idée min ye jɔnyako kuma na an y'o fɔ an bɛ tila ka information wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ dɔ fara yen fɛ k'a banna jɔnya ma an b'o kuma fɔ an bɛ tila ka ayiwa hɔrɔnw fana ka kuma yɔrɔ fɔ donc an ye émission caman kɛ n'u ye dɔ ta k'o bila réseau kan ko an y'o kuma fɔ a kɛra an t'an cɛ o mais émission kura de tɛ kɔrɔlen don donc émission kɔrɔ n'i taara k'olu ta k'olu fɔ ça c'est un problème, ça c'est un premier point. Deuxième point, Abdou Ibi Farati nini marakaw kumana n'u y'i wele téléphone na n bɛ kangari kelen di ye ni n'u kumana dɔrɔn i bɛ kuma fɔ u b'a bɛ arrêter k'a bila u ka site kan o tɛ kɛ o bon ça c'est mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa kaso la o la je ne comprends pas ka mɔgɔ ka c'est compliqué communication enregistrée sans son consentement e de ye ne wele ne y'i ka téléphone ta i ye kuma dɔ fɔ n ye n y'i jaabi o kuma takun ka t'o bila a ka réseau kan heureusement ne m'ale nani ne ma kuma jugu fɔ parce que ne bɛ n yɛrɛ kalama ale de t'a yɛrɛ kalama parce que ale ye ne nani ka kuma jugu fɔ téléphone na donc ça c'est déjà enregistré donc yanni ne bɛ bali min na Abdou i k'a dɔn kunnafoni cira ne ma fa bɛɛ fɛ bɛɛ b'i wele dɔw bɛ ne wele ka bɔ Amérique dɔw bɛ n wele Japon dɔw bɛ n wele Thaïlande mais ne dabali banna mais j'ai dit qu'est-ce qui se passe mais n ko nin bɛɛ ye mun ye dɔ de nana fɔ n ye ko non i ka kuma de bilala réseau kan i ye min fɔ kunu walima kunna sini jɔnyako kan mais j'ai dit non c'est faux tout de suite ne bilala à l'aise émission kɔrɔw talen don k'olu jɛnsɛn tout de suite j'ai compris que Yusu Konate du dɔw k'a ma waraba sɛtanɛma don ale bɛ balo peut-être ni kɛlɛ in de la donc n'a ye nin kuma in wuli i k'a dɔn ayiwa u b'a magɛn ka wari ni fɛnw d'a ma Abdou n b'a fɛ ka min fɔ maraka jɔn o maraka hɔrɔn o maraka jeli o maraka numu o an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen n'an m'an jogo dɔn ni maa sugu minnu bi jama na ka mɔɔw kɔnɔsu k'u bila sɛtanɛ na kuma kɔrɔ minnu fɔlen don san kelen san fila k'o ta k'o waleya Abdou nana dɔn fana k'a fɔ effectivement dɔw ka ko yɛrɛ de ye nin ye dɔ ye n wele ka bɔ Congo n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko non daba anw audio kɔrɔ t'anw fɛ yen koyi émission kɔrɔ t'anw fɛ yen wa anw ka plainte kɔrɔ t'anw fɛ yen fɛn o fɛn kɛra kunun an bɛ se k'a kɛ bi tuguni bon j'ai compris que nin ye kɛlɛ ye min di ban a y'a kɛ Ala kama a kana anw don a la anw tɛ kɛlɛ la anw di maa si kɔ an di maa si dɛmɛ anw b'an ka kunnafoni de ɲini k'o fɔ maraka bɛɛ dama ka kanw na anw ye maraka jalo ye maraka bɛɛ dama ka kanw na donc vraiment honnêtement c'est compliqué c'est très compliqué dɔw yɛrɛ
message ci ma ka vocal ci na ma d'abord ni vocal transféré ñe min to fo sa waraba wa ma don Yusuf Konate a vocal transféré ko le karsa de kota abita non fonna ko wore bon o bina ni ko wore ne to transféré do kuma la se donc ba fe ga min fodron e ka ro mo ka tiga ka fo on ben bara na ka cha sambi réseaux sociaux na ko sa na on ben na ka cha sambi sa ba ne koy donc réseaux sociaux e kurai ni ya nya jabe ay ngole téléphone de là ka kuma fɛ n'o tɛ n'a kun ye kuma in bila réseaux sociaux ka walima ka fɛn ne t'o mɛn n t'o ye danko n k'a jaabi donc ala sago maraka bɛɛ sago aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ problème ni de la réalité minnu bɛ yen n'u bɛ balo nin ko in na jɔnyako kɛlɛ hɔrɔnko kɛlɛ nin kɛlɛ ni kɛlɛ maafa kɛra kɔnɔ nin kɛra kɔnɔ ne ɲɛna nin bɛɛ ye tiɲɛ ye mais min ka gɛlɛn o de ye bi bɛn bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na nin ko ninnu bɛ ban cogo jumɛn na. C'est ça le plus important. Mais il y a des gens qui vivent de ça. Voilà. Alors c'est compliqué. Allah boussara. Ni mama braka chetane nous doit ka here de kama. Parce que en bébé bois kata France ni ni femme ta fin de ni ka somon na fanaye. Donc ne etaro ke fin ni kunye vraiment tu as des problèmes. C'est pas possible. Abdou Touré ka do wati dafara. Ya na